Ni madame mo tene fo e chuno. Ni ngo me mi nke mboke. Ni masawe ga boterega. Ntega denduru. Bi shuru nay. Aw mun ba fe ka an ka janimani nunu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔ siraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnamaya. Waouh, ɲɛna kojugu Binta ka kɔɲɔ bɛ ka kɛ. Ça c'est très bien. Ne nisɔndiyalen de don. E bɛ se ka girin ka don n ka bureau kɔnɔ cogo di? E bolo ko sugu de don wa? I tilala i ka wo ci la. Aïcha, franchement. I bɛ min na a bila. I bɛ ka taga terrain kan bɔ a kan joona. N bɛ min f'i ye o ye. I tɛ ka polisiw bila ne dɔgɔninw la. Olu tɛ a mɛnna. A don bɛɛ ne y'u lavoyager. Bon, n bɛ kuma kelen de f'i ɲɛna. Ni madame mɔgɔ tɛ ne fɔ e ye tuguni. Ni n ko n bɛ min kɛ n b'o kɛ. Ni ma sabali ka bɔ terrain kan. N tɛgɛ den duuru n b'i suuru n'a ye. Kaso kɔni tɛ n tɛ sira o la bilen yɛrɛ. An ni n donna bi. N bɛ fɛrɛ ka sa de. Mais n b'e su don. O ye n ka kuma daminɛ. Manamanaka dabila i ka bɔ. Cɛ i da don a la bɔ n da la. Sinon n bɛ don i la sisan. Impoli. On voilà des manières. Tu vas attaquer il a problème. Regarde mon sel là. Maranga ni bakabakali. Adumi songani kede. Jongo commissaire wuli a plein tiri. Oui, allô, commissaire? Oui, ça va donner hier du Korbachiti là. Non, Djoumanté, comme nous avons plein de Mariam Nadoron Kama. Donc, on a essayé de régler à l'amiable quoi. Donc, ma fait qu'on a plein de retiré. Ah ouais. Ah, il faut être. Ah ouais. Donc, ma fait qu'il a donné à nous quoi. Exactement. Non, ni c'est là qu'on a obéi quoi. Ouais. D'accord. Merci beaucoup hein. Et bon courage. Donc, quand là. Ah ouais. Il y a madame de mon Ah, madame nga fari ko tugu na dun ko kwa be munke abe son go ke koi elle est tellement sauvage jusqu'à présent j'ai les séquelles de tout ce qu'elle m'a fait. Oh là là. Ah faut en sera washira tey madame nga fari. Mon cher ami. Hey. Comment tu vas? Diallo. Oui. Ça va? Alhamdulillah. Pourquoi? Madame. Je vais aller rapidement. Ah. Oui. Et mais et bien sur le moment. Ah non, tu as une blague à ce moment maintenant. Ah d'accord. Ça va? Il y a fait tout comme là. Il y a deux semaines comme non. Vraiment en y a pour 600. Alhamdulillah. Chez nous midi. Il y a la sonne il y a entreprise qui taille. Ah oui. Ah oui. Voilà, on est avec lui. Tiens. Ah oui. Chez midi. Non, non, ça c'est des secrets professionnels. Mais chez midi, en venant, je me faire accompagner par deux agents pour que j'aille à la bourre. Voilà. Pour le choix? Oui. Non, c'est pas la peine. Pourquoi? Non. Mais il y a habit de confiance de vous. Non, je t'en prie, c'est ça. Mais, ni papier bora. Mais c'est qu'à. Il y a des choses parce que moi, quand on doit. Il y a des manières à la baffe. C'est qu'à la bourre. T'es sûr? Non, c'est pas la peine. Mais t'es sûr que Agnabra? Ouais. Demain midi. C'est ma télé? Ah oui. Mais dis-moi. Non, ça c'est des secrets professionnels. C'est quoi faire avec le non, mais Joe, il n'y a pas de douleur. Mais c'est normal. Non, mais ça ne fait pas même que quoi, wallahi.
Oui. Et c'est vrai. Ouais. Ne kun bɛ villa mɔgɔw fɛ ten ne quoi n salen ne kun don e san joli bara Plus de 20 ans. I b'a dɔn ni mɔgɔ suguya caman de bɛ jamana in kɔnɔ quoi. Félicitations. Non, c'est normal. Dɛrɛgɛ nin diyara n ye kojugu. Cɛ ne tɛ se ka foyi sɔrɔ ko ne bɛ se ka bonya ma quoi. Non nin diyara n C'est ye normal. mais i b'a dɔn i ka juru bɛ I yɛrɛ b'o dɔn. Wallahi i ka juru. I yɛrɛ b'o dɔn. I ka juru an ka sira ye kelen. Non, y a pas de problème. Non nin diyara n ye kojugu. Non, y a foyi, y a foyi. Lahi, Non, nin bɛɛ ye kelen. Fatih. Madame, ça va? Ça va. E ne fɛ yan bi o ka di? An ka juguya. Ma sigi yan? Ayi, sigili tan tɛ ne bolo bilen o ye ne ni ɲɔgɔn cɛla la o. Awɔ. N de kun bɛ cogo min na fɔlɔ, an tɛ ten bilen dɛ. Fɔlɔ e kun ye ne nin ne mɛ sisan i ye ne jugu de. O yɛrɛ bɛɛ fɛ kun tɛ yen o. Ala k'an sɔn sababu ɲuman na. An nana an ka wari dɔ nɔfɛ. Wari? Bɛ mun wari? I ɲinɛ na. Ne kun ye 1,500,000 min d'i ma. Mariam, e kun ma wari di ne ma ko ne k'a ta k'e mago tɛ s'a ma. Ne tɛ ka wari tɛ yan. E de ka wari don. Donc n mago jɔra a la sisan. Mais ne kun ko e ma n hali ni ma sara e kun wagati la e ko ne k'a kɛ. Ne tɛ ka wari tɛ yan Fati. Ne mago sera n ka wari de ma o. Madame, sisan wari kɔni tɛ ne bolo sisan dɛ. I b'o f'i yɛrɛ de sisan o Fati. Ne mago yɛrɛ de bɛ n ka wari la. N b'a ɲini ka d'i ma. Ka ɲini ka di ne ma wa? Ne nana n ka wari nɔfɛ k'e b'a ɲini ka di ne ma. Mariam. Ayiwa. Wari ko tɛ se ka fɔ yɔrɔnin min na k'a ka ɲɛnabɔ o yɔrɔ fɛnɛ la dɛ. Fati ne dun mago bɛ n ka wari la dɛ. Wari ko ma nɔgɔn. Donc wari kɔni tɛ ne bolo bi. Ne tɛ kuma ye dɛ. Komi ne tɛ mɔgɔ sugu kelen ye. Mais n bɛ n ka wari kɔnɔ sini sɔgɔma. O ye n ka délai dan de ye. Sɔgɔma joona dɛ. Ne ka wari tɛ si o kɔfɛ bilen. Parce que ne ɲɛ b'a la e tɛ mɔgɔ ɲuman ye, e ye mɔgɔ jugu de ye. N'a ma ɲini yanni sini cɛ, sini sɔgɔma polisiw de b'an bɔ ɲɔgɔn na. An sera fo yen. An tɛmɛna yen kan yɛrɛ parce que e ye mɔgɔ jugu de ye. N y'a mɛn. Ala bɛna kira. Ne bɛ nin wari in bɔ yɔrɔ jumɛn sisan ko ne b'o sara? E mara ni da kun ko ne ma ko juru tɛ. Sisan de o kɛra juru ye. M'a bɔ min? Ne t'a dɔn ne bɛna nin bɔ diɲɛlatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a di Mariam ma. Ala kana na sɔn ne ka malo ni wari ko in na dɛ. Se tɛ n ye dabali tɛ n ye. N kɛra de kelen bɛ sigi dɔrɔn ka kuma yira. N ce. Ça va? Ça va. Baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen nɔ. Alhamdulillah. N bɛ. Mariam tɛ yan. Jɔn? Mariam. Mariam jɔn? N terimuso Mariam. Wagati la kun ye ne kun ye wari dɔ minɛ a bolo. Ne y'a ɲininka n ko n'a sɔrɔ n k'a bɛ se wari in ma ko k'ayi k'ale tɛ na se wari in ma ko ne k'a ta. Bon bi a nana ko ne k'a ka wari ɲini ka d'a ma. Ko ni sini sɔgɔma tɛmɛna a ka wari kan k'a bɛ ne convoquer polisi la. Kɛ yɔrɔ jumɛn? K'a bɛ na convocation di ne ma. Ne ma ka wari sara sini. Polisi y'ale fata dɛ? Awɔ ne y'o de fɔ. N'importe quoi. Ne ma ne fiya. N'i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ a kɛ ni den ɲɛnamaw ye tugu mɔgɔ ɲɛnamaw nɔfɛ mais e ye o ye mɔgɔ lankolon Mariam ko in y'a f'i ye kankari di a mɛnna n dennin don a ka ko man ɲi kana tugu nin nɔfɛ n t'i nɔfɛ a dɔ tɛ ne yan? A dɔ tɛ ne yan? Jɔrɔ de papa wari in ka ca ni. O wari bɛ taa joli la? 1,500,000. 1,500,000. Wallahi. E mun la? Kamanagan. Ni y'a kɛ ka fɛn misɛnmanin n ka cin dɔw de ɲɛnabɔ a la yan nɔ.
hali ne t'a dɔn ko b'e bolo c'est bon ka ɲi ta Mariam ale fura bɛ ne bolo a ka ɲi fa de b'a la Amna mun kɛ Mariam tɛna foyi kɛ na diɲɛ wuli a tɛna foyi kɛ foyi tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la Mariam to ne bolo a fura bɛ n bolo n b'a dɔn n b'a kɛ cogo min na kan'i yɛrɛ tɔɔrɔ ko la kan'i yɛrɛ fari faga kan'i yɛrɛ kɛ fɛn foyi mais ne kuma don Mariam tiriya sama ta kɛlɛ bi ne bɛ se a bɛ ne si ma tu mɔgɔ nɔfɛ a kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye c'est pas un problème a bɛ n dɔn a b'a dɔn min bɔ a ko la a ka ɲi tan Nyame. Ala ka nɔgɔya. Na mɔgɔ bɛna se ko ne e bɛ taa polisi la polisi mɔgɔ kelen ta ye polisi y'ale ta ye ya ne foyi ma si ma n'i yɛrɛ tɛ quoi to yen fa mana kala n b'a bɔ a ɲɛna dɔ ta Ala ka siga to papa ka siga ni wari in sara koyi ne yɛrɛ fati kamana bɛn ka na t'a dɔn m'a kɛ cogo o cogo la mais Ala ka papa kɛ a fura ɲuman ye aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnamaya